o ka di kɔni ni ma taa n sɛgɛrɛ n laban bɛ nin sɛgɛrɛ dɛ o tɛ sa kow de cayalen kun do tile fila in na e ka ko tɛ ban i jɔ ka se i ta ka na n ka sigi sigi e ni fama sa wala dɔɔni k'an bila tantɔ cogo di e fana tɛ taa bɔ mɔgɔ la depuis don min na ne ye nege ka t'i sigi an ka da la fo bi o tɛ ne ka so cɛ kuma dɔw la mɔgɔ ka temps bɛ charger yɛrɛ yɛrɛ de ne ko jamakɛ ne dun a dɔ bɛ yen nɔ a dɔ bɛ yen fɛnɛ n b'a fɔ cogo di o y'a mun nama ye jamakɛ na sisan lama e o don ko ka na ka bɔ baarayɔrɔ la dɔrɔn ne nanen k'a sigi so e kun tɛ na min n y'a f'i ɲɛna dɛ i sigi yan fɛ dɛ i pa yan fɛ dɛ ko papi bɛ so kɔnɔ dɛ e bɛ taga papi ko éducation ɲuman don ayi fɛnɛ a ka woro de bɛ e kun kɔrɔ a ka woro t'i kun kɔrɔ togo togo i ka di cɛ o cɛ o tɛ fɛ ka yala ko e fɛnɛ ka yala ka ca n ka yala misɛnnin ka ca ale de y'a fɔ ne ka bɔ ni ɲɛnafin bɛ ne minɛ o ma se ka dun ka tɛ yala ka den fɛnɛ to i kɔ ou bien ni mais baarakɛla bɛ yen o t'a la o fɛn fana ka kasi tɛ ten bi kɔrɔ f'i k'i hakili to den fɛnɛ la so kɔnɔ bi jamakɛ ne ta y'a jo ye dɛ jamakɛ ne yɛrɛ ka kuma ka ca a bɛ n tɔɔrɔ wa a ta y'a jo ye kana jigin a la ne ko lamɛnni dun Lamine bɛ yen ma fɛn f'i ye kunu wallahi yan du kɔnɔna nege kisɛ kelen tɛ ne dili la tɔgɔ di wallahi mun kɛra kunu ne de ma ala minɛ ka Lamine wele ko n bɛna makɔrɔni tobi ka taa d'a ma Lamine ka ala minɛ k'a terikɛw fara ɲɔgɔn kan ne ka taa n ka makɔrɔni san ka na ne tilenna ka makɔrɔni kelen de tobi yan ka tilen makɔrɔni kelen tobili la su yɛrɛ kora kan to koyi i dɔn ka kuma tɔ f'i ye sa i bɛ yɛlɛ sisan su kora kan to koyi n wulila n ko n bɛna taa n kori de ka makɔrɔni bɔ ka Lamine k'a kɛ tasa pɔrɔpu kɔnɔ k'a sigi yan yɔrɔnin kelen na i tɔn ka kuma i bɛ pressé ma mun na n y'a sigi yan yɔrɔnin kelen na ka taga n ko dɔrɔn ka na dɔrɔn n nana sɔrɔ dɛ karamɔgɔ balikun in tilala makɔrɔni bɛɛ la Kirisi nin tɛ yɛlɛ koyi mun a kɛra maloya ko ye karamɔgɔ sigilen sɔrɔ makɔrɔni kan n nana sɔrɔ mun b'a kɔnɔ a tɛ tɛmɛ nɔgɔmaya kelen kan i tɔn k'a tɔ f'i ye ne tilala tuguni ka obligé dɛ muso min bɛ makɔrɔni feere kari kunna yen nɔ ne ka t'o la girin-girin u ka makɔrɔni mɔbali dɔ bɔ ka kɛ ne kun ne ka t'o di Lamine ma wa ne b'a dɔn Lamine b'a fɔ ko ne tɛ se tobili la Lamine ma fi tɛ se wala n ti yafa karamɔgɔ ma bi koyi ala ko ma sa dawuli kana jigin karamɔgɔ la sa kɔngɔ b'a la tobilikɛla t'a bolo dili fana sa ni duwawu tɛna sɛbɛn kunna aw ka dutigi kɔngɔ kana tun ka dimi kɔrɔ i bɛna na dimi i tɛ wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ kana dimi muso nana sɔnja bɛ ɲɔgɔn na i bɛ tila ka na yɛlɛ kɛ na karamɔgɔ yɛrɛ bɛ dili ne sɔrɔ sugu jumɛn de karamɔgɔ la nka muso de bɛ yan muso tɛ yen dɛ n jɔ ayi i t'i sigi yan n'i bɛ hɛrɛ fɛ i sigi dɛ mun kɛra fo si mɛ i sigi kɛ ne muso sabara jumɛn karamɔgɔ da la n'i m'i hakili sigi karamɔgɔ ko la fɛn min fa bɛ don i la yan cogo di i tɛ yɛrɛ ka samara ye wa ne ka sabara wa ayi wagati min na e ni ne taara suguba la f'an ye tapetiniw baden san awɔ e hakili tɛ nin na fo ne ye n ta kɛ noir ye i ta kɛ nin couleur ye bon komi ne fana ye caman san e bɛna fili i yɛrɛ ka bolofɛnw ma n joro bɛ i yɛrɛ kɛ dunan ye karamɔgɔ ko la foyi tɛ yen nɔ kabi dugu jɛra karamɔgɔ kelen de tun dalen bɛ dɛmɛ sanfɛ yan san yɛrɛ de a wulila ka don karamɔgɔ fana tɛ da muso kelen ma ko di ayi karamɔgɔ changé la dɔɔni awɔ kɛ a changé la yɛrɛ de sisan e yɛrɛ ko di awɔ changé la komi ye dagolen ba dɔ tɛ bɔ n kɔ kɔrɔ ne bɛ bɔ i kɔ kɔrɔ mun na sisan ayi sa n y'a fɛ karamɔgɔ kun ta in digira ne la koyi n'a tigɛ kun n ka wari sara n ko n'a ma n ka wari sara wari la n ko ala k'a kɛ tasuma kami a kɔnɔ n dimina kɔrɔ koyi ne y'a danga n ka dutigi jumɛn ne y'a danga ne ka dutigi don ne fa tɛ o ne b'a ka so sira de sara i b'a sɔrɔ kɔngɔ de b'a la ala b'o don ni kɔngɔ b'a la o sera ale ka a ka kɔngɔ furakɛ ne ka dumuni sigi na wa a jo t'o la sa a jo t'o la mais kɔngɔ de y'a minɛ sa daga wuli mɔn ja ni kɔngɔ b'a la k'u bɛ se o ŋaniya la k'i bɛ dumuni tobi to ka na d'a ma komi kɔngɔ de b'a la e ka to ka dumuni tobi ka na d'a ma i y'a mɛn ne bɛ tɛ kelen wa ne y'a d'a ma e y'a d'a ma a bɛɛ tɛ kelen wa ne tɛ n ta di e fana ka sabali sa an k'o bɛɛ to yen sa komi i yɛrɛ da bala nin bɛ ko n tɛ se i fɛ yen nɔ e kɔni tɛ se o an ka taa dɔɔni baro sisan o bɛ diya ne ne b'a dɔn o bɛ diya ye o na n ka datugu fɔlɔ datugu an da No, jangan kali ya. Wah, ija saja aja. Ini orang tu. Warto aja lah, konten kalau. Itu kan ni enggak warto rela. Ara so ti kema flyer. Oh. Ama zera ta muga muga nere ni fitini ni ta pour que anga sa tantan.
I bala belebeleba na kɛra mɔgɔ mugan o tɔ ye joli kɛmɛ ni 60 mais Flo kɛmɛ ni 80 est-ce que kɛmɛ ni 80 tɛ ne ko k'an ka sotarama ta n ko k'an ka taama senna an taama senna ka bɔ fu yan fɛ ka na ne yɛrɛ sɛgɛnniba de don i bɛ tila k'a fɔ tu doutes de moi encore tu b'a dɔn varan ne fais pas comme si tu m'as oublié wari bɛ ne somɔgɔw bɛɛ kun c'est parce que i fɛ yala de ka di ne ye n'an bɛ ka nin kɛ tantɔ ne bɛ ka nin sɛgɛn kɛ ka taa lavage la ka minɛnw ka fɛn mobiliw ko ka motow ko sinon si c'est pas ça toi tu vas même pas me voir ah i kana exagérer ça bɛ se ka douter ne la dɔrɔmɛ joli 1000 francs c'est quoi cɛ bɔ n ye sa Jota ala ma sa kana na Jota nada la sa nada tu vois là nada i kana énerver c'est-à-dire e b'i yɛrɛ la dimi bɛɛ kɔni m'a dɔn yan du in kɔnɔ ko ne ye kulonkɛ maa ye Aïssa ne i dɔn ni kulonkɛ fana tigi fɛ o fɔ ay mais i bɛ dan dɔ i ka kulonkɛ la e bɛ se ka ne ɲininka fɛnkɛ la cogo di a ma sa e ɲɛna ni ma sa e ɲɛna 1000 francs c'est quoi baara in filɛ nin ye walayi ne b'a bila n b'a bɛɛ to i bolo ni ta kɔrɔ denni nana baara dɔ de la Bamakɔ i kɔnɔ da la o kungo b'i da la moi je travaille Flo a ka ɲi sa ni kulonkɛ ne bɛna baara kɛ kama de sa kulonkɛ de don sa cɛ Flo ni kulonkɛ fana tigi fɛ t'a fɔ ayi sa manamana ko dɔw bɛ yen i kana ɲɛsin ma kana ɲɛsin na an bɛ tewu su na sa na Don't take it, Chia la, don't take it, Chia, don't take it, Chia la, or don't take it. Kuno temena ne temina sigia, kan sigi masonga barake, kadaka wari kumene du falanga binena nansigi gelea benena, e ala ja don't take it, de adama de uyo. O don't take it, gelea maide, adama de gelea maide, ala, gelea maide, adama de uyo, gelea maide, o don't take it, niye miringa kunu ko temenina, kananga bi ko tatogo laje, ala, nebadonga fo, mo don't take it, ala, gelea de nibe sababuye. No tani wari kumene chema kumbi ne kumite waresigi na seju mede be fandani ye kitige ja fama alla ye ala don't kele nyere adama de uyo o don't chema ba tani te kuma ga muno na cha ben alaja chemanga che mune taraka class segera me tarami ni tarani nana asore etia libito nushidi akato che buma ko ma be se ka sigora kelia ti do tuna ne ka ne wulla ka to chila che jonga kulogi ni mboko da folo ban ne mani mponti lafia o wache waga me bila bwa kalamo ai kana siraza ko che ye bebe ye ka ko mo ka che billahi che nala che mo mo do fona madala che mo ko khona ala bi mo fi so ati ni fajamna che mo wona tangaro na bole krafa ya hali turma mo ko ne tarane client lota che mo ni ala che bomono mi pamando fo ele dugo bi ko khadi mudo ko gala wallahi che mo ko dugo bango che mo nga makoroba ye dugo khanye kwa makoroba boya ja khadi de wallahi ni man vi marla sadi maratono don le ba ye ko ge ne la mo mingenya na fa yesa ni ma fui fombe ekakula I pampa kana sa ko amarala amamara adona agona nirta do femi me mi o fayege sadi ni man lame tsika njabo sa ni man lame eti vo mo anyefo sadi ne de ya soro musokoroba do jome gidro na ne bole e krefe ya kwa ile siale ne njo ako kapita sibili ngoro safene ata ansele ko ibaro akunu mo musokoroba de do ko akunu mo ko joni no ko amongo ne ba ayamba wesa woni mi speak ko dinemo ko ba ke bomo ko ya o teke ko ka fo mo ko ma ko mi mi ko o teke bomo ko bo afle ele nyogona chama de be filla no ko ina no ngoni mumba ko ngako dinema tellement ko balle musokoroba ina ama feni ako ndege ako tellement tigi suro bama ko mi ma fo ko ni yemu suro ko mi ko di allo ko ne ba ko ne musokoroba de ngay ne ba de ne bo kiye
ako ale yɛrɛ ka mobile de tiɲɛna safi ale y'a ka mobile de to yen ka teliman ta mobile tiɲɛnen ye quoi kuma in bali ko juguya la ne ko hali ni 100 b'i kun n k'o di ne ma i b'a dɔn awɔ di ma n ko musokɔrɔba sinna k'a bolo don a kun ka 1000 jɛ bɔ dɔrɔn ka sin k'o di ne ma ko koba kɛ ko nin minɛ a bɛɛ fɛn min cɛ n ko ko in jago jugu ne a ka haramu ne ye musokɔrɔba in e ka kuma ɲɛfɔ tangani ne m'a faamu safi ne ko n'a ye mun di awɔ safi ne kɛlen k'o fɔ musokɔrɔba de o bali ko juguya la sinna ka 1000 de bɔ ko ne k'o minɛ 1000 o b'e kun e ka n kɔnɔ sa ma tila o ne ko ne ba n ko kuma n ko ka taa mun de san ka na di ma ko min ko mobili cɛ 1000 in b'e kun cɛ ma kɔnɔ sa cɛ awɔ ayiwa n ko mobili cɛla n ko a bɛ ne kɔnɔ a bɛ fɛ ne ka taa mobili pièce dɔw de san ka na a bɛ taa mobili dilan quoi a ko ne ma ko n denkɛ ko nin ta n ko k'a ta cogo di ne m'a faamu ko ne k'a ta ko ne halala don c'est à dire n k'a bali ko jugu na n ye n sigi dugu ma fɔlɔ de n ka cɛ wari b'e kun ne ko n ka cɛ fa de bɛ e la e tɛ se ka ne lamɛn fɔlɔ wa ayi mais koba kɛ e bɛ ka wari ko kuma fɔ ne ɲɛ tɛ wari la e bolo i bɛ wa ni wari o cɛ ma ko wari filɛ cɛ ma ko i nɛgɛrɛ i sigi fɔlɔ sa i sigi ka sigi yan sigi ya ni place bi ne ye nin labɔ e de kama sinon ne tun tɛna chaise labɔ ne b'a dɔn e bɛna na ne ye chaise labɔ k'a sigi ko ba kɛ mari b'o kɛ bon a lajɛ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan safi cɛmɔgɔ han i b'a dɔn mun bɛ yan mɛ i jɔ fɔlɔ kelen fila saba cɛmɔgɔ nin minɛ sadi cɛmɔgɔ nin bila i kun quoi nin bila i kun ko cɛ nin bila i kun sa awɔ nin bila i kun nin tɛ foyi ye safi n tɛ ne yɛrɛ ta tɔ yan safi ne ta tɔ dɔrɔn 7000 ye quoi kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula ko ŋa nin kɛ sadi nin bila i kun cɛmɔgɔ nin tɛ foyi ye nin bila i kun ka nin ta o bila i kun ko bɛ kɛ bi ne kɔni e ka n ka nin bila e bɛna mun kɛ n ka cɛ ko ka fɛɛrɛ b'a la o fɛɛrɛ jumɛn bɛna kɛ cogo di fɛɛrɛ kɛ kun tɛ wari ko ya mɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ safi sisan i b'a dɔn n ye nin d'i ma kun min na sadi i bɛ taa so i b'i labɛn n ka cɛ su in na komi o don an y'a fɔ ko dili taara appartement na n ko an yɛrɛ bɛ taa appartement na n tɛ appartement wari sɔrɔlen cɛ n ka cɛ an bɛ taa da appartement kɔnɔ su la ko tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw tɛ kelen ye an ka koba kɛ ni mɔgɔ caman tɛ kelen ye tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw tɛ kelen ye an ka koba kɛ ni mɔgɔ caman tɛ kelen ye waritigi koba kɛ ne bɛ dema sanutigi koba kɛ ne bɛ dema faso kunna wolo de ne bɛ dema janjo wulila n ko tɔgɔ bɛ k'a fɔ maa caman na i b'a sɔrɔ o ni tɔgɔ man kan abada tɔgɔ caman bɛ ka wele maa dɔw la diɲɛ na i b'a sɔrɔ o ni tɔgɔ man kan abada koba kɛ maa da i la gansan i ni kobaw de bɛ ɲɔgɔn na ala ye diɲɛ don o don dan dugumakolo sanfɛ tiɲɛ na i bɛ koba kɛ in mérité dɛ. sabula a bɛ fɔ dɔw ma ko kobakɛ o tɛ se ka kobaw kɛ abada kobakɛ fɔla e de ma wa i bɛ ka kobaw caman kɛ diɲɛ na nangamaden barikaden yɛrɛwoloden ala teri ɲuman kelen min bɛ ne bolo bamakɔ sigi la o ye kobakɛ ye dunuya ne b'i tanu tɛ kiyama ne b'i wele baro tɛ lahara kobakɛ yafama a barika ye nafolo mugu caman na kana kasi sa ko biye fɛngɛ dɔ ye i daminɛ kana kasi sa yaro filɛ fɛ ja tɛ kun i golo la mun kasi ko kɛra sari kaba ala ka ne da kabini ne wolola don min na mama deli ka ne pasasa n'a fɔra e de a ka ɲi sa kobakɛ o ma fɛ kana an ka nisɔndiya kɛ fɛngɛ ye sa nisɔndiya don tɛ kasi don ye kasi don fana don
nisɔndiya tɛ bi dɔ ye nisɔndiya dɔ ye an tɛ kasi dunna mɔgɔ ma saya munna mi kasi kɛ wari sɔrɔla an dufa fara an ti baara kɛ an bɛ taa ja sari waro me ka mina sa jama ko janna bolo digi boyale do kuma ça fait ne yɛrɛ wa saba ye ka tila ka wa kelen bila ka wa naani ne y'o min di sisan voilà Tarawele, kɛra fama yɛrɛ. Wallahi kɛra. Ko bɛ cogo di? Wallahi ko bɛ I b'a kan. Kɔni baasi t'i la. Wallahi baasi foyi tɛ yen, e yɛrɛ dun. Ko n'i tun bɛ ka fɔ ne kɔ, ne pereselen ba de tun don wallahi. A faamuyara sa. Ko ne ma dimi ne. I b'a sɔrɔ o ci nafa kun ka bon ne ye. Dabila sa, e yɛrɛ fana sa. I b'a dɔn bɛ ye ko ninnu filɛ ni urgent cira mɔgɔ ma dɔrɔn a ka gɛlɛn ka to so quoi. Ayi sa, e ka taga journée fɛ o ka fisa mais sufɛla bɛɛ. Ko n si yɛrɛ ye de. Ne si yɛrɛ sɔgɔma yɛrɛ ne taara baarayɔrɔ la et puis n ye n to service de la dɔrɔn ka direct kɛ ka n'i fɛ komi i ye n wele n y'i ka appel camanw ye n kunna n kana baro kɛ n ka sɔrɔ ka taa so. Ok, ɲ'a mɛn. Kana dimi sa e yɛrɛ b'i ka ko ninnu. Ok sa, ɲ'a mɛn. Ɔ ne ka furako in dun. E ka furako jumɛn? Tagawuli fɛnɛ sa sabali sa. E fana sa hakili lajigi sa hakili ye jɔn ye. Ok sa, don min na an bɔra karamɔgɔ fɛ dun karamɔgɔ ye furako min fɔ. Yee i dun ɲani yɛrɛ ma. Ni tun ye ne ɲinɛnen bɛɛ de pepepepe walayi hakili foyi de tun t'a la. Ka ɲinɛ kɔ wa? E ye delila sa hakili baara ka ca fana. Ok, ɲ'a mɛn. Ok sa problème t'a la an bɛ don dɔ dessus de semaine mun na an bɛ tigɛ fura ninnu. An bɛ taga ɲɔgɔn fɛ. Oui an bɛ tigɛ fura. Ok, problème foyi t'a la ɲ'a mɛn. N'o tɛ ka ɲɛ ne ka furako ko Dagawuli. Hakili de don sa e fana sugu in bɛna ja sa fana sanni bɛ kɛ f'i b'i yɛrɛ ɲini. An tɛ yan. E bɛ tila ka boli client ɲɛ yan. Bamakɔ sigi in na an b'a lakaliya. Mɔgɔ b'a dilan sa. N'a dɔn i ka karamɔgɔ in kɔni ne ma da ni fɛn dɔ t'aw cɛ o. Foyi tɛ ne ni karamɔgɔ cɛ. A bɛ ne ka filɛliw dɔrɔn de kɛ dɔrɔn a banna walayi. E ni karamɔgɔ bɛ togoya min na Dagawuli. E fana sa o bɛ kɛ ten ko bɛ dogo e la. Ok, k'an b'i filɛ t'i ka ko dogo ne la. Ayiwa. O bɛ dɔrɔn n b'o f'i ɲɛna. Ok, ɲ'a mɛn. Ne yɛrɛ bɛna sira ɲini fɛ parce que n ka taa ci dɔ la so kɔnɔ wa. Ne yɛrɛ kan ka taa ci dɔ la. Ok problème t'a la an bɛ ɲɔgɔn wele. Ok ze n'i wele n y'i sɔrɔ dɛ. I yɛrɛ ko semaine nata k'an bɛ taa karamɔgɔ. An bɛ taa i bɛ n sɔrɔ. Ok, ɲ'a mɛn. K'an bɛn. K'an mun fɔ Dagawuli. Ne bɛ kuma e fɛ wa ni e b'a dɔn e ka ko nege tɛ ne la e tɛ n'i sigi ne kɔrɔ ko Dagawuli. E tigɛlenba de b'e la. I jɔ ne ka wuli a taa n ka furako la sinon n'a danna nin ma ne ka bitigi tɛ a tɛ wuli yɛrɛ. Parce que a sen dalen de bɛ ne ka bitigi ko kan. Wuli ka taga. Kubakɛ sisan i ko appartement an ka appartement to yen. appartement tɛ sa appartement. An k'o to yen. Cogo di? Sisan Bamakɔkaw bɛ min kɛ an k'o ɲɔgɔn kɛ bani an ka taa restaurant la. Restaurant la. Awɔ. Chambrement. Cɛmɔgɔ shawarama. O de kɔrɔ sa. Ani hamburger. Hamburger. Cɛ a bɛɛ tɛ kelen ye sa n bɛ ka fɛn f'i ye. Cɛ an bɛ kɛlɛ hamburger tɛ. Ani u ka fɛn in tɔgɔ. Nemo wa? Ayi sa. Bigiza. Bigiza. Awɔ. Sisan n'an taara restaurant na. An fana b'an sigi. An b'an sigi an b'a fɔ musonin ma o b'a fɔ musonin ma mademoiselle serveur na. Cɛ i b'o dɔn. N fana n bɛ taa yugurugu feere la yɔrɔ in na koyi. Serveur na. N'a na dɔrɔn n b'a fɔ wayi. Il est donné des plats. Il est donné des plats. Voilà nani fila i k'a kan tabali kan. N b'o yɔrɔ caman de dɔn. I bɛ ka yɔrɔ min fɔ n'Ala cɛ n b'o yɔrɔ duman yɔrɔ dɔn. N ka cɛ n'an taara n bila a la yen n ka cɛ Bamakɔ bɛɛ ma cɛ ka taa bila sa. Anche. Ama. Ça va? Ça va? Ça va? Comme tu dis. Vas-y. Ouais. Ayi non. Mais ça non. N tulo b'aw mankan na ko wari sɔrɔla. Dɔɔni sɔrɔla mais an jɛ tɛ. Awɔ an bɛ fɛ k'aw ɲininka komi ne ma kuma in bɛɛ mɛn ka ɲɛ. A kun ko k'a bɛna taa jumɛn de san. Bigiza ani nemu ani shawarama. N'an y'o dun tuma min
ami sɔrɔ ka jide bila mi o kan. Ok. Mena o ɲininka. Cɛw kelen aw fila ti ja dɔn sa a b'a kɔnɔ ko aw Bamakɔ ka ninnu dɔrɔn de bi ja dɔn wa Bamakɔ ka den tigɛ la maa fili yɛrɛ ma koyi. Ne b'aw ɲininka o. A kan ka pizza, hamburger donc a kan k'olu le san. Très bien. Bi kɔni. Awɔ. An bɛ don min na ko bi san ni waati in na aw fa n'aw ba bɛ ka mun dun so ye mais aw fa n'aw baw bɛ ka mun dun so ye sisan a b'o dɔn wa cɛmɔgɔ e b'o dɔn wa kobakɛ e b'o dɔn wa n ko ne n'aw de don cɛ a tɛ sabali dɔɔni u bɛ kuma dɔ fɔ ko maa n'i filili jujɔn ma k'i laban ko b'i kɔnɔ gan a ta b'i ni kana ko ye cɛ ne bɛ mun fɔ aw ye a kana n'aw ta Bamakɔ di in fɛ koyi est-ce que a tulo bɛ n na n ma tila n bɛ na u bɛ kuma dɔ fɔ ko c'est-à-dire aw village kɔnɔ mɔgɔw n'aw nana Bamakɔ n'a ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fili aw yɛrɛ ma n'i y'a sɛgɛsɛgɛ mun yɛrɛ bɛ bolo nin tɛ tɛmɛ 5000 kan a cayalen 5000 donc n'a ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fili aw yɛrɛ ma dɛ ah minnu bɛ fili yɛrɛ ma an t'o mɔgɔw la dɛ ne bɛ ɲininka o an n'an ka somɔgɔw cɛ e ka mun b'o la jɔnni y'a fɛ yen k'an ka somɔgɔw cɛ Kobakɛ a sabali sa ka sabali cogo di ne cɛ tɛ maa ɲɛnama yɛrɛ hali o don o lawaati la n taara ko n ka moto ko malangolo bɛ taa n dɔgɔya manamana ko la Kobakɛ sabali n'a fɔli ma sabali sa sabali mais a ka mun b'an ka sogo wala a bɛ ni cɛ bɛ ka min fɔ tiɲɛ don koyi a b'a ni cɛn cɛ dɛ walayi nin b'a ni cɛn cɛ tɛmɛ n'a ye c'est-à-dire ne tɛ ka n ka kuma fɔ pour que ka don aw gasi la ne bolo c'est-à-dire aw ni ne an bɛɛ ye denmisɛnnin de an bɛɛ ye denmisɛnnin fitinin de ne bolo n'an ye ɲɔgɔn ye ni dɔ bɛ fili la an kan ka ɲɔgɔn labɔ fili minɛ kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye an ɲɛ bɛ ne mun na ne vara mun na aw ɲɛkɔrɔ tan ni ne kun sera an ka ko kɛcogo la san kun tɛ ne sɔrɔ yan n t'aw nɛgɛ n t'aw janfa su kɔnɔ ne ni n teriw an de kun bɛ se ka 1,000,000 tiɲɛ heure damadɔni kɔnɔna la su kɔnɔ wa teriw ka wari t'a la dɛ n yɛrɛ halala wari ne ta a bolo mun y'o lase ne ma an bɛ don min na i ko bi olu dɔw ye millionnaires de ni kuma diyara n na an b'a fɔ k'u ye milliardaires ye wa n'a dɔw bɛ bɛn situation na u b'u kɛrɛ de jɛngɛ ka kɛ tan ou bien u bɛ vitre jigin ka n fo dɔrɔn a banna a bolo mun y'o lase ne ma i ni hakili to i fali b'a la o tɛ tiɲɛ ye donc ne bɛ mun fɔ aw ye an bɛɛ ye denmisɛnnin fitinin de fili yɛrɛma kojuguba de don ne bolo hadamaden ni ala y'i dan k'i kɛ cɛ ye n'i nana fɛn ɲini na Bamakɔ i kan k'i miiri so la ka d'a kan an bɛ don min na i ko bi an mansaw olu kɔrɔ la fanga bɛ anw de la sisan n'a ma hakili to olu la jɔn de bɛna hakili to o la de cɛ n'aw nana fɛn ɲini na Bamakɔ n'a ye dɔɔnin sɔrɔ an miiri to aw balimaw la k'aw miiri to aw fadiba la ne ka ladilikan fitinin ye k'a fɔ aw ye n'a ye ne ka kuma mɛn a fɔra a banna n'a ma mɛn fɛnɛ sala bɛɛ b'i yɛrɛ ayiwa ne taara Kobakɛ kasi yan a b'i n'a fɔ varan ka kuma in selen ma kojugu dɛ cɛmɔgɔ kamalen a n'a ka manamana ko bɛɛ a ye tiɲɛ fɔ n'a fɔra kununko ne dɔgɔnin ye ne wele k'a ka ekɔli ta samara tigɛra ne y'a fɔ n dɔgɔnin ye ko dɔrɔmɛ 1 tɛ n kun nka bi ne filɛ ka 5000 sɔrɔ ko appartement shawarama nemu n bɛna t'o bɛɛ tiɲɛ manamana ko la k'a sɔrɔ ne dɔgɔnin ma foyi sɔrɔ vraiment cɛmɔgɔ n'i kɔni y'a kɛ ne sago ye a ka di n ye 4000 min d'i ma i k'a segin ma n bɛ taa samara san ka di n dɔgɔnin ma. Kobakɛ ayi sa n fana kana sɔn o ma sa n fana kana sɔn o ma i ye dɔ di ne ma dɔ b'i bolo ka ban min b'i bolo samara san o la ni ne garisɛgɛ de ala yɛrɛ de y'a latigɛ bi ne walahi dɔrɔmɛ 1 tɛ ne kun dɔrɔmɛ 1 tɛ ne kun ala de ye e bɔ ne ye dɔrɔn k'e kɛ jinɛ ye ka na wari di ne ma ne fana tilala k'a fɔ k'i b'o minɛ o ye jigilatigɛ ye dɛ. Sisan cɛmɔgɔ a ka di n ye i ka faamu kamalen bɔra ka min fɔ sisan n'a fɔra an somɔgɔw bɛ gɛlɛyaba nin kɔnɔ
ne balimakɛ fana ko ne ka samara san ka d'a ma ne ma se k'o san ne nana 4000 ta k'o di e ma ni cogo nin na e yɛrɛ fana k'a lajɛ sa cɛ ma bɔ ka kuma bɛɛ fɔ an ye wa Kubakɛ e yɛrɛ m'a fɔ san ko n deli sa n b'i deli ala yɛrɛ kama e yɛrɛ de m'a fɔ san ko an somɔgɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ e somɔgɔw b'a kɔnɔ ne somɔgɔw b'a kɔnɔ e min di ne ma a to ne fana ka dɔ b'o la k'o di n somɔgɔw ma e nka ne e y'o minɛ ne la e bɛna taa fɛn k'i somɔgɔw ye ne tɛna se ka fɛn kɛ n somɔgɔw ye Kubakɛ o fana ma ɲi dɛ e bɛ fɛ ka fɛn dɔ k'i somɔgɔw fana ye n y'a fɔ n'a bɛ ten sa ça fait e ka 2000 di ne ma e ka 2000 ta kɔni o bɛ sɔn ka pisa dɛ sinon a ma nɔgɔn cɛmɔgɔ i b'a dɔn kamalen bolo ka kuma min fɔ sisan walayi ne miiri ja yɛrɛ de quoi nin y'a siɲɛ joli ne dɔgɔnin bɛ nin kuma kelen fɔ ne tɛ se ka foyi k'a ye an bɛ ka wari sɔrɔ Bamakɔ sigi la an bɛ bɔ so k'an bɛna fɛn ɲini na an bɛ ka wari sɔrɔ ka na n ta kɛ manamana ko ye ne y'a faamu sisan i komi an ka Bayini Bayini ko ne ka wari dɔ c'ale ko kungo dɔ bɛ kan ko joli est ce que kɛmɛ naani de b'o jɛ 3000 komi a ko bɛ taa ne bɛ 1000 di e ma ne bɛ 3000 ci ka taa di olu ma o bɛ ɲa la o bɛ ɲɛ komi an bɛɛ dugu kelen maa ye e ye natu filenin kɛ ne ye yuru yari kan o bɛ ɲa la Kubakɛ bon e yɛrɛ k'a lajɛ ni n'a ka manamana mɔgɔ n'a kuma na nin fɔ sisan an kun bɛ taa nin wari bɛɛ to manamana ko da fɛ ko sawarama e y'a la lajɛ ne tɛ se ka sigi ka mɛn bi walayi fo ni yafara ne ma dɛ Kubakɛ e bɛ taa n b'a kɛ cogo di si wɛrɛ bɛ ɲɛ yan n'a fɔra san joli an bɛ Bamakɔ an ma se ka foyi k'an somɔgɔw ye foyi mais an tigɛlen bɛ maa min na k'o ye malangolo ye o de filɛ ka na anw ladi bi a kuma ma ban sa o de la bamananw b'a fɔ ko jɔ mɔgɔ la ko kara don cɛmɔgɔ an kana jɔ ɲɔgɔn na n ka tile bɛ min Kubakɛ kana sira fara dɛ cɛ ye kuma min cɛ ye tiɲɛ fɔ dɛ kana na dusu tɔw kasi sabali n tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye o wa n'i ye Kubakɛ ɲininka sisan dɔrɔn Kubakɛ b'a fɔ ko in y'ale kelen de tɔɔrɔ ne ko tɛ se ka kuma de sinon ko in ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ ka se niveau min ma walayi ni Ala tɛ maa si t'a dɔn sabula ne yɛrɛ mana miiri quoi k'an ka dugu togoya lajɛ ka n yɛrɛ lajɛ Bamakɔ yan quoi a bɛ miiri diya kuma dɔ la kuma dɔ ne bɛ surafana min dun yan walahi 400 k'a sɔrɔ don min na ne bɛ bɔ an ka dugu la ko n bɛna Bamakɔ fɛn ɲini na walahi hali dɔrɔmɛ 10 sɔrɔli k'a don sukaro la k'a k'an ka mɔni na baara don non ne tɛ se ka baara kɛ bi walahi ne bɛ taa so ne tɛ se ka baara kɛ bi wa mɔgɔ wɛrɛ m'o fɔ n ye varan n yɛrɛ tɛ ka maa min jate maa sɛbɛnw fɛ o fana ka na ka ne hakili jigin so la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Zikiri cɛmɔgɔ cɛko yɛrɛ na tɔgɔ de bi e bɛ n'a sɔrɔ bala kɛ minɛnw tɛ ka taa n'u ye. N fari man di n na bi quoi n bɛ fɛ ka taa n lafiya so dɔɔni. Awɔ. Cɛko ne yɛrɛ kun bɛ baro kɛ yɛrɛ de la tan. Dɔ wɛrɛ kɔnɔ o ko la. Ne fari man di n na bi. Zikiri cɛmɔgɔ n'i yɛrɛ na o na ne bɛ n'a sɔrɔ i b'i ka minɛnw jɛ ka yɛlɛ i b'i ka minɛnw jɛ ka jigin cɛ wari ɲini na nin ma ɲi wari ɲini na dɛ i b'a dɔn dugubakɔnɔ sigi tɛ sɔn nin ma ni ma ɲɛ ye place sɔrɔ yan nɔ i b'i sigi yɔrɔ kelen i gɛrɛsɛgɛ min o bɛ nin sɔrɔ yan nɔ siɲɛ kelen mais don o don i bɛ taga yɛlɛ i bɛ jigin i bɛ yɛlɛ o ye mun baara de ye daminɛtɔ ye fɛ cɛ o kɔnɔsɔn ninnu dabila sa an sigi an ka baro kɛ n'an ye dɔ kɛ baro la donc an bɛ sɔrɔ ka taa ne yɛrɛ nana dɔn baro kɛ yɛrɛ min kama bi yɛrɛ ne yɛrɛ concentré yɛrɛ baro kan cogo min na non a dan ye nin Badara ne y'i faamu kuma dɔ fɔla ne ye bi kuma min ma taa ne kunkolo fan fɛ ka ɲɛ kosɛbɛ walayi n'i ye n sigi n ko an bɛ baro kɛ an ka kumaw tɛna ɲɔgɔn ye fiyewu ne b'i deli yɛrɛ de taa sini n'i nana an bɛ baro kɛ an bɛna mun de fɔra e ɲɛna a ka ɲi sa e ka taa sini n'i nana fɔ ɲɛna kɛ taba in sini n'i nana an b'o kuma kɛ n'o a ka dugutigi dɛsɛra a ka dugu de la sini i ka na an b'o kuma kɛ bon sini an b'a kuma kɛ sa Badara fɔ ɲɛna sa cɛmɔgɔ sa
Badara mo sini ni nana ma kuma kɛ. Cɛ mɔgɔ I bɛ se ka kuma fɔ n ɲɛna bi sa sini ko e b'o dɔn cogo di? Ɲɛ b'a la ni ne ma taa e tɛna taa koyi. Mo sini ma kuma kɛ Badara to sa. N tɛ baro kɛ. A ka ɲi e cɛ o fo ni ne min ka baara bila ka na n bɛna baro kɛ e fɛ yan nɔ walayi dɔ yɛrɛ ka ne wele ko ne ka na baro la n'Ala sɔnna ma dɔ yɛrɛ ne foyi tɛ ne yɛrɛ na i ka yɔrɔ la bilen nin y'a bannen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne mɔgɔ foyi t'i ka yɔrɔ la n'a jɛ i ka yɔrɔ basi bira la i k'a kɛ tan nɔ ne ka foyi t'a la n t'o ninnu ne tɛ nin ma la n ko la ninnu na.